Gassou Keita garçon de fer faso jama faso mabaw olu ye duwawu kɛ maa min ye maa kelen ka danga o ti fɛnko la abada Kasemadi maa caman bɛ ɲininkali kɛ ko a ka sɔn so in ye jɔn ye Kasemadi ka sɔn don o kumana min ye kunnafoni ye k'a kɛ to ɲini kɛ limanaw fɛ hali n'o y'a sɔrɔ an danbɛ retard la dɔɔni a bɛ k'a dɔn an seginna ka na kunnafoni caman o bɛ an bolo kɔrɔ dɔgɔ min ye a bɛ k'a dɔn fasiri kɔnɔ indépendant kuma kɛnbɛ Musa a bɛ k'a dɔn Bilal Sidibe ale kumana ko sommet extraordinaire min bɛ tali kɛ CEDEAO o ye k'a dɔn février kalo tile 3 o min n'a fɔra a kɛra kunu o de siratigɛ la ko min ye a bɛ k'a dɔn anw ka transition o ma se ka a bɛ k'a dɔn kuma jɔnjɔn fɔ u ɲɛna min bɛ tali kɛ kalataw bi kɛ waati min i kow bolo dan bɛ waati min CEDEAO ɲangini min bɛ anw da la i k'a dɔn k'a fɔ u y'o to yen u ma maga o la o de siratigɛ la Burkina Faso k'u bɛ a bɛ k'a dɔn o bila kɛrɛfɛ fɔlɔ u tɛna ɲangini ta k'o sɛgɛrɛ k'olu ka kow kɛcogo u doncogo n'u bɔcogo ko fu ka olu ye a ko n'i y'a lajɛ chef d'état minnu bɛ yen ani gouvernement minnu bɛ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest n'a bɛ CEDEAO ko fɔ kunu jeudi do kalo tile 3 n'o ye février kalo ye Ghana jamana ka akara ninnu o i ka dɔn u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye dɔwɛrɛ tɛ sommet belebele min bɛ yen n'o ye ɲɔgɔn ɲɛba ye o min n'u bɛ ka o boloda o de tun bɛ ka kɛ kunu sommet in a i ka dɔn n'o bɛ ɲɔgɔn ye ko fɔ a bɛ ɲɛsin Burkina Faso Guinée Conakry ani ka dɔn anw ka ba Maliba a bɛ ɲɛsin nin dugu saba de ma nin dugu saba fɛn fɛn filɛ ɲangini bere tan bɛ k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ k'a bɛɛ gwɛ ka bɔ jɛkuluba in na n'a bɛ wele ko CEDEAO o de siratigɛ la CEDEAO kɔni ye wuli ka jɔ ni cɛsiri min kɛ kunu o de ye k'a f'u ye hakilina ni miirina min ta janvier kalo tile 9 tɛmɛnen o hakilina n'o miirina hali bi o bɛ boli anw ka jamana kan nka min ye Burkina Faso ye sɔrɔsi minnu bɛ yen ko komi olu bisimila ka ɲɛ kumakan duman b'olu da hakilina ɲumanw caman b'olu da kuma ni Ala sɔnna ma k'u tɛna fɛn kɛ ka ɲɛsin u ma hali n'o y'a sɔrɔ janvier kalo tile 24 u ye a k'a dɔn coup d'état kɛ ka ɲɛsin a k'a dɔn jamana kɔnɔdenw ma a k'o de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ ne ko i tɛ ninnu to yen wa n'i m'a lajɛ kuma ka ca dɛ a kuma bɛ sɔn ka caya dɛ a bɛ yen wa a bɛ ka ɲɛ wa sabu ko in bɛ cogo min na a bɛ komi video yɛrɛ taara sa o a ye reprendre kɛ reprendre la mun de y'a kɛ a seginna kan an ka taa ni polisi banna a bɛ kɛ cogo min Baka dunan kɛ a kɛra baara ye koyi a bɛ yen wa teri a jɔra de a bɛ an ka taa a nana ayiwa basi tɛ i bi ninnu bɛɛ to yen de k'i kun kɔrɔta téléphone ko a bɛɛ to yen kɛ machine lajɛ an ka taa ababa kosɛbɛ sabu i b'a dɔn maa caman de bɛ yen minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ minnu bɛ k'a lajɛ ni a tigɛra dɔrɔn olu fana ta o ye problème an t'a yɛrɛ sɔrɔ dɛ o kumana sa min ye a k'a dɔn Musa Bilal Sidibe ale kuma bɛ a k'a dɔn ale kumana min kan o de ye k'a fɔ min ye somɛba min filɛ an filɛ k'an da don a la a ko dossier 3 de tun bɛ u bolo dossier 3 n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ tali kɛ Burkina Faso Mali ani ka dɔn Laginɛ maɲɔgɔnya de tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ nin ko bɛɛ la maliyɛnw kun sigilen don k'a lajɛ maa caman yɛrɛ ye wulili kɛ k'a jira k'a fɔ ko a ka ca Ala fɛ fɛɛrɛ ni dabali bi kɛ min bɛ se k'a to ɲangini min bɛ anw da la ɲangini a k'a dɔn a bɛ bɔ an da la nka CEDEAO mɔgɔw ko k'u b'a to yen sabu halisa anw ma se ka k'a dɔn calendrier jɔnjɔn o f'olu ɲɛna an ma se ka k'a dɔn sɛbɛn jɔnjɔn d'olu ma min bɛ se k'a to u bɛ se ka baara ninnu kɛ a dɔ la kibaruya minnu dira sɛbɛn kɔni taara nka lala a bɛ se ka kɛ u mun sigi a kan de ka jateminɛ kɛ a kan a ko n'i y'a lajɛ discours min kɛra ka kuma in yɛrɛ daminɛ Ghana ɲɛmaaba n'o ye k'a dɔn Ado Akufo Nana Ado Akufo ale min bɛ k'a dɔn CEDEAO ɲɛmaya la ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu bɛ don minɛ ko bi k'a dɔn fɛɛrɛ ni dabali ka kɛ min bɛ se k'a to maa minnu wulilen don nin waati laban ninnu kɔnɔna ɲɛjugu min wulilen don n'o ye k'a dɔn fanga ta jagoya ni finna ka min ye sariya sunba min bɛ yen n'o ye constitution ye olu bɛɛ larawe k'olu bɔ yen ka na ni jagoya fanga ye ko fo fɛɛrɛ ka kɛ o bɛ se ka dabila cogo min o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen président min bɛ n'o ye Alassane Dramani Ouattara Ado min ye k'a dɔn Côte d'Ivoire ɲɛmaa don ale y'a jira ko k'a lajɛ joona Mali Burkina Guinée min bɛ se k'a to k'a dɔn sariya sunba min bɛ n'o ye constitution ye o bɛ se ka sigi ka na cogo min démocratie bɛ se ka sinsin cogo min teliya la min bɛ se k'a to fasodenw bɛ lafiya Sidikaba ko Nations Unies olu ka représentant min bɛ yen n'o bɛ Mohamed k'a dɔn Saleh Al Nadif n'o b'o ko fɔ ale fana kumana kosɛbɛ
ningo bela jilika aya jira ka fo jamana in bitabulu minna Mali Guinée anika do Burkina Faso ko nyingalu chama ndikanga ke sabu minye sharia sumba abu batuli ano bunyali o ikado niye jatimine ke bisibasa minumbu kono nyingali chama mbe anganga minunge ndo basiri mimbe no ye Musa Bilal o ikado sirbi ko sedewo ka o ikado kene wati laba nungo nana agelale dude sabu ni hakliba la kabri o ikado utukolo klita anishegi san 2020 brigusu Mali o ikado Ibrahim Boubacar Keita d'Afrique minye Guinée Conakry ifana lutukura aw nofe uka mami be no Alpha Condé septembre ko le duru yo d'Afrique obolengo Burkina Faso minye Kabore ikaro ka fo yo fana d'Afrique puis au kera le 24 janvier temeni ako wa beni mbela madobe février ko le folo ale fana pripagura nga ala faralaka Umaru Sisako ambalo Guinée Bissau ale fana ala de akishi non te coup d'état kumba ale fana pripago ale fana que c'est tout c'est fini nga ako kuma na CEDEAO jamana beninga o kuma CEDEAO kanga laje jinyama jolena fasili fle Musa Bilal Sidibé l'indépendant o ka bidon boli ibunya bala l'indépendant Musa Bilal Sidibé nyama foli obetani ka asegere ne indépendant ne yale bla ne bale sama kura ka gerena nyama abenata dugutugi koro alete dugu nyele ato fe sigatala munye Daouda Sangare akumara akudi ko parti jakulu munuru falano nyanga ni wati labaina anko parti jakulu mal cadre d'échange pour une transition réussie nyama ibena ka fo ko munye kuna fonu uya boka binti tari uya boka bi ka koro fo fe jumane ka ira ka fo ko munye février muga ani wolon vlamu na to fle kono o temana ka banwa ko mu transition e ku na la ko domble wa yayi obamballa wa obiage subhanallah bismillah atijao aywa Fatrike baka fola munye Daouda Sangare ako munye ni parti politique nunu abise parti politique biduru nyana oma yo communiquer ka boka bi février kalo clé flat temani ka laini albitrani son fait o wati mu ko fara ko kalata ka o wati na be février kalo clé muga ani wolon vlana bo ko fo kono o wati kon temana transition mu no be sigi senga nyema ko lutna la ko don bi wa bina e ka fo ko tna la ko don shini e parti politique nunu o ka munye communiquer o konala nyema ni yaji temna kala je ko feran dabali bela jelen ka ke ko munye fanga ko aka sigi mu politique mo bolo ko jamana sara sumba ko o ka sigi jona ko kana munye politique manunu ali bi ukuma de ko munye sanction mutalen fle ka jamana ka sagre munye shida mo fe kam domine na foko bi ko maraba ko nga feran dabali bela jelen tika senga ani shida mo kana kari nyona ko nga feran dabali bela jelen ke anan teru kana fara nyona ko anga sigi anga kuma ko sabuga ko sigi fo o damuye nyama ni parti politique nunu parti politique biduru nyana udo ko ame domine na foko bi ko Mali français ambassadeur mun ko ogen ko anwa feran dabal ke ali bi ko anu ka siga kuma ko sabuga ko ni meka ko chamaye ko chama ko lawli abena ne gela chamaye diplomati ra famla ko abena ne sobe ni ka Mali ni ka anga kerfe den ni parti politique nunu nema ebena ka fuku kuma de ko nyara ka fo ame domine na foko bi uluka lainin te dore munye fanga aka sigi mu politiquement ma ko kalata ko kaka jona ina fo o laini mu ni février ko clé mu ga ani wolo fly ko o bara ko ka time jona parti politique nunu nyama alibi ukumara ko masikalo cleta ani duru 2022 o te kalo ni kalo mana sa kalo mu do kanwa ko kono sera ka ba ko transition ko abana ko Allah kibaru abana kuma nyana abana pe awo kuma kai angata Nema ni parti politique nunu parti politique ma bidu parti politique biduru nyana odo ya ira ka fo olu ko ninga dalele ndo ko jamana marabaw ka feran dabali bela jelenke ani sida ma ko siga kuma ko munya anantir la ko nga siga anga kuma garanta muno oba anka o garanta ko be siga wuli ka bo andala to muna na foli fle anya sama ka bo indépendant ale konala mus Daouda Sangare ale kalm galatigi marma ga nyama ibunya obala aywa ndo bajite ko kalata inga ke février jago wa nyama beti da sako fwa aywa aywa mbe chugo sa ine mafili nyama minumba nguna uluye kuma info ka bawo engolu ya jira ka foko ulu tsika kalata tsika ke ka bewma nyama fe na ngusu do bato ale wuli ka din kalabanchi fana iche o te wuli de wallahi ko nyodo lata politicien fe wepi ni e fanga ndu mabi fuka sautu da do février kalo klim ngwan wulum lala aywa jamana na ko do koy awo aywa na mo na bona o wuli ka jori wa kalatain atike bi atike shini ker d'Afrique bala sawo baba non
ante mano kan Kedda fliku ko les politiciens maliens commencent à perdre la tête. Kama ko te wa Ndaba basite ambi do ke nyoyi ali bi hakli nyuma ala ko di anu bela jili e kado ka fo mimbi se ka to jamana abi se ka lafiya chugo mi note maraba minum be an guna bi to kanya mai ala de adombai me uluko ni ajira ka fo dongo ala jamana bi tabulo minga anu bela halia minga kala tati se ka ke chugo shila ka ben février kalum o no fora ka ba o na fora ko minye février kaloi no temena ko awai kado o transition ko bani aywa ambi do de ke jamana yin se na jamana yin bi tabulo minga ala yɛrɛ jati kama u ka sigi ka fɔ kɛ u yɛrɛ dama u ka bɛngola min bɛ se k'a to jamana bi lafiya nɔtɛ gɛlɛya wɛrɛ kana n'an sɔrɔ bilen dɛ ni gɛlɛya y'an sɔrɔ an hakɛ t'u to dɛ walahi maliyɛn hakɛ tɛ mali marabaa ninnu to yen a t'u to yen san 30 dɛ jamana b'a bolo ala k'a ni sababa n'i y'a ye jamana fanga ninnu ka dafiri ngo an kana taa k'u fɛ k'u ka labɛn u kan ka kɛ cogo min na a ka kɛ ten jamana kɔnɔdenw ka lafiya jamana in sɛgɛnna koyi ay ta campagne kɛ fɛn fɛn bɛ kule ni kuma caman na bɔda b'a bɛɛ ye wallahi n'a tiɲɛna anw de bi abikanw de la yan fa t'an bolo kɔ kan ba t'an bolo kuma tɛ so ma a ye cogo dɔn passeport yɛrɛ t'an bolo Ablaye Jara ale ka fasiri mbo ta min ye l'indépendant awai ka do an bi do akono ndogo min ye awai ka do tension min be no ye gele juguba na be Bamako ani Paris awai ka do ulu ni nywanje ndogo ko yi abilama akembe bisi basaye faransi be ka yere nyini sabu bilama gembe ba fuku jegeji bo ne jakuma tonga ndogo min ye awai ka do ni nyineni na yi panka tege sara jakuma kulu koro abike dabali baye karo ka fo jamana yi akunye be ochugula Ablaye Jara akunye jatemineke mali ambassadeur be no be France na bo ko fo no ye awai ka do Mali France ambassadeur bimbe an fa no ye awai ka do Johnny Joel Mertia dere akadia awoke Joel Mertia ale do Joel Merdu ataraw ako Joel Mier min awai ka do ambassadeur min be na be France Joel Mier awai ka do Mali togora ako jongo ala awai ka do atali ako bisibasa abarka boyra ko sobe sabu min awai ka do politiquement min be France be kumana bari yere laba u be ka min la nyino ti dore force barkan min be awai ka do fere ani dabalika ke min be se ka to force barkan awai ka do u be se ka cheka bo awunga jamana ngono ka ta Niger sirke ba ko ako de stratégie la ni jetemene ke ba e ka fo min ye ni ngo bela jile discussion no be kuma nyoya ko fo oni be uni nywanje faransi ko nana ako Ablaye Jara ako ne jetemineke kuma ka kelembe ka yele nywanga ko sobe ni wati laba nungo nana Ablaye Diop anaje nyogo min be faransi no be Jean-Yves Le Drian na bo ko fo kuma ka nunu nyere ko ni o kembe sobuye be do ni me ko bi ma chama be mi ko ni kembe ka Ablaye Jomaya o kado o minan ko nana o de stratégie la min ye faransi o kado uluko ni be do ni me ko bi abi na fo bele o dara faransi ko ako de kama minya awai ka do tension min be na be France ani Mali ni nywanje fo fere ka ke minya awai ka do nyabi se ka sura la chugo no te élection présidentielle o min no kanga na ke yoro ko folena no ye France alaba abinyi ni ka jo o kandere sabu fama min be no be awai ka do Emmanuel Macron ko fo Macroni ale be feki kambo ay kambo ere ki kama awo wa wati labawna min yenda nzaraw ka awai ka do Assemblée nationale o fana kanga wuli ka joke wuli ka jommi ngono nana awai ka do bina ni ko batterie wire dama ni nywanje ga yanu che France min awai ka do nyama minum be o ka palela wire dama o ye nywanje hakilina chama ani mirna chama o temena uni nywanje nywanye imbarka be ka bunya ko o bette menen go ka boy France be jakulu mena no Europe jamana wire dama fana o kanga nywanye akone jatemene ke kalo klitan wulum vla na klitan shegi no e février kaloi Bruxelles jamanaka ndogo ko some ba min be ambe farafin ni awai ka do nanzara ko nyima o bela jile no bi nywa soro keneka ko alaba abita batterie ko nga yanu che min ye ko nya awai ka do akuma chale do ko so bu Élysée réunion be Emmanuel Macron na jenyo ulube ka nywanye ngonnana yuski ka hakili jaga bokede ko mi chuko mi malion te anve ambe tabulo minga alaba ye min ye barkan ko anita kuba ko anta salo ka bo malla katana yoro werewa ube yo hakili jaga bo intara bindugu minga o de Nigeri o de Niger afo basunga ko bana ko kam mina beche ka bo anfa ko su barka wo takuba wo ka beche ka bo anfa o ka bita Niger duga u jabira o ka kuma de o yede ay ne duga o de jabile ma ke folo de o yo hakili na o yake aha ula fasiri ka ba ko akodi
a ko de siratigɛ la min ɲa awɛ ka dɔ nbɛrikɛrɛdi do yɛrɛ u bɛ kunnasini ko fɔ Niger jamana kan min awɛ ka dɔ Français ka maa min bɛ n'o ye Florence Parly a bɛ visite la ye ani Ɲame awɛ ka dɔ marabaw olu kɔni bɛ ka ɲɔgɔn ye ka hakilinaw ni miirinaw caman ta don min n'a ko kɛra ko a bɛna kɛ o k'a sɔrɔ Niger yɛrɛ labɛnnen don min bɛ se k'a to bɛ awɛ ka dɔ nin jɛkuluba in u b'o bisimila Patrick Kaba ko a ko nin ko in n'i ye jateminɛ kɛ Barkhane ka siège ba yɛrɛ an bɛ don minɛ ko bi a bɛ Gawo o tuma n'a fɔra k'o minɛnw n'o koso n'o kasaw bɛɛ cɛ ka taa n'u ye a kuma bɛ caya kosɛbɛ nka min ye awɛ ka dɔ ko in kɔni ma kɛ fɔlɔ a kuma ma fɔ fɔlɔ u ye réunion de kɛ réunion ye hakilina minnu bɔra a la n'o kibaruyaw sɔrɔla o de ye k'a fɔ ka miirinaw ta Faransi yɛrɛ ka bɔ yan pewu Barkhane yɛrɛ ka taa Fatiri filɛ nin ye Ablaye Jara a ka Fatiri don l'indépendant u ka bidon bɔlen dɔgɔ i bonya b'a la bonya diyara n ye ɲɛma saraka minɛna Basum ma n'o y'a kɛ o ye saraka kelen ka a minɛ Ala k'a ni sababa bɛɛ bisimila an ka taa siga t'a la arajo ye Nura FM ye 94 tomi murumuru 5 kosɛbɛ lasili o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɔrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 kosɛbɛ ɲɛmaa mun ye denmisɛn ye ale bɛ dugu jɔ ni galabu ye nka mun ye maakɔrɔ ye ale bɛ dugu ale b'o jɔ ni hakili ye n bɛ n bolo n b'a kari ka don mun ye nouvelle horizon n bɛ bɔ ni ale ye n bɔra n'a ye maa mun kumalen don a kɔnɔ o de Mahamadu Seku Tarawele a ko mun y'an ka cɛkɔrɔba n'o bɛ Mohamed Ali Bacili ko fɔ siga t'a la mun ye cɛkɔrɔba a fana bɔra a ka daden kɔnɔna la koyi ka ɲɛsin mun ye CEDEAO maaw ye ŋaniya juguya mun ta ni ka anw sɛgɛrɛ cɛkɔrɔba a bɔra a ka daden kɔnɔna la Mohamed Ali Bacili kunu alamisa don n'o bɛnna février kalo tile 3 ma a ye kunnafonidilaw wele ka hakilinata k'o sɛlɛ CEDEAO maaw ye ŋaniya juguya mun ta ni ka an ka jamana in ka a sɛgɛrɛ cɛkɔrɔba a y'a yira k'a fɔ ko ni ŋaniya juguya in ye sanction mun ta k'a sɛgɛrɛ a k'a jɔ ko mun ye sanction lankolon don koyi ko wa ko fɛn do ba ne sariya yɛrɛ kɔ a tɛ taa fankelen kɔni o fɛ Fatigi ka fɔ la Mohamed Ali Bacili bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa do a ye jamana ye minisiriya kɛ ka tɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnna mun ye kiiribon minisiriya a y'o kɛ ka tɛmɛ wa n'i ko kiiri bunakun kɛnɛ kan maa mun do a jolen kosɛbɛ o siratigɛ de la Mohamed Ali Bacili a ko mun ye CEDEAO maaw ani ka fara UEMOA maaw kan u ye sanction mun ta ni ka jamana in ka a sɛgɛrɛ ko sanction ninnu ko a ne sariya k'o tɛ fankelen fɛ sanction ninnu k'a man ka taa abada ni ka jamana ka a sɛgɛrɛ ko an ka jamana marabaw ko nin waati laban ninnu na u kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka sɛbɛnfuraw labɛn mun ye CEDEAO ni UEMOA ye an ka t'u wele mun ye kiiri bunakun ko o kɛnɛ o kan Fatigi ka fɔ la hali bi mun ye Mahamadu Seku Tarawele a kumana dɛ a ko a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ an bɛ don min na n'a fɔ ko bi k'a bɛ mun ye sanction ni CEDEAO y'a ta k'an ka jamana k'a sɛgɛrɛ maa caman kɔni olu bɔra k'i hakilinata k'o di mun ye CEDEAO ani UEMOA u ye ŋaniya juguya mun ta ka jamana in ka a sɛgɛrɛ maliden caman de bɛ ka bɔ k'i hakilinata ka o sɛlɛ politiki maa b'o la fo ka taa fara mun ye maa caman o b'o o kan parti belebele mun bɛ n'an ka parti Front Africain pour la solidarité et la démocratie fasoden o ɲɛmaaya de bɛ Mohamed Ali Bacili an ka cɛkɔrɔba o b'a bolo cɛkɔrɔba a kumana dɛ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ɲɛma ko CEDEAO mun n'an bɛ ka maanabɔ bi CEDEAO in ko a sigira sen kan a sigikun tɛ dɔwɛrɛ koyi jamana minnu n'u bɛ CEDEAO kɔnɔna o la a jamana kɔnɔdenw ka bɔli bɛ se ka ninnu ka donni o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na jamana ninnu kɔnɔna la k'a sɔrɔ gɛlɛya belebele ko o ma ye a la a ko mun ye CEDEAO ye k'a fɔ ko mun ye sariya sɛbɛn de bɛ yen k'a fɔ k'a bɛ frontières datugu ko nin ye sariya sɔsɔ belebele wa mun ye CEDEAO maaw k'an ka taa an ta da kiiri bunakun o kɛnɛ o kan mun ye Mohamed Ali Bacili hali bi a kumana dɛ a ko mun ye CEDEAO u tun bɛ se ka ɲangini mun ta ni k'an ka jamana k'a sɛgɛrɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko fanga ko o dafirila anw fɛ yan u bɛ se k'a yira an na k'a fɔ k'u ta an dɛmɛ o bɔlen kɔfɛ k'u bɛ se k'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko mun ye u ka ɲɔgɔn ye foyi tigɛ an ka jamana o kɔnɔna la o bɔlen kɔfɛ k'u fɛnɛ bɛ se ka an gulon fɛnɛ u ka jamana CEDEAO sariya sɛbɛn o kɔnɔna o la ko gan k'a fɔ k'an bɛ jamana frontières k'u datugu ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ ko CEDEAO k'a ma sigi nin kan kan o ye cɛkɔrɔba hali bi a kumara Mohamed Ali Bacili a ko mun ye Côte d'Ivoire fɛ yen n'i taara mun ye Alassane Dramane Ouattara a don ale tɛ wa fo ka taa fara mun ye Guinée Conakry masakɛ mun kun b'o kun n'o de Alpha Condé olu ye sariya k'a ŋɛnɛmu k'a diyagoya ɲaami mun ye CEDEAO maaw ɲɛna k'u ma wuli maa si ma kala don i da la i ɲina ka bɛn n'o ye Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye Mohamed Ali Bacili a ko an ka jamana marabaw an ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de kɛ ka sɛbɛnfuraw labɛn mun ye CEDEAO maaw ye fo ka taa fara mun ye UEMOA maaw kan an ka taa an ta da kiiri budakun kɛnɛ kan sabu u ye tɔya mun ta ni ka jamana in ka a sɛgɛrɛ an y'a f'u ka anw bila an ka hakɛ o kɔnɔna la nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye nouvelle horizon ale kɔnɔ mun ye fatirikɛba ye o ye Mahamadu Seku Tarawele barima ka ɲɛma i bonya o b'a la
ndo bunya barika bana jaranye ndo halibi minya awayka do fasiri abe ambulu koro ndo me yusufu kunati alikumambe ambe nimbisi basa bela anga chedun awayka do no bitalike mali surasuka famo ulufana kemba ka wulika joke wulika jo mingoro nana awayka do chesiri o dabombe ko distratikala minya awayka do secteur mimbe na ben nara yam fanku fo jadi su ko ni be yoro ni minay ko bi buli awayka do ani yangadi ni yeye ikado be ko de dabo sabu miye jadi su Mauritanie fanvelala ndoga achama mbe ukembe ko awayka do wawere nikata awayka do Mauritanie fanve yusu kunati ko force armée malienne awayka do uluka wulika jo nuka chesiri o dabole dude ako kunu jeudi do kalo clé folo no février kalo clé saba no février kalo san 2022 minya awayka do awunga famo ubu son ko soba wulika jo mimbe ni mawsigale mbala do kembe ka ko era du sigala ndoko sigata la de groupe armée maw be ku yere nyini bi sabu ube fe o fe mingebi uta donde nara marala yoro mimbe na bi wele ko kawari 10 km ani awayka do afla himna ni nywanje nara fanve ndoko ikado ka fo gele usoro fasirike baku ako minye awayka do ko mata minumbe nube ni yoro ko fulena ambe doni mena ko bi mawdo minun ko ni be ku yere nyini ka damine Mauritanie masunyala noye awayka do adel bagruwe bi shori ka do odefa Mauritanie fo ka tase nema yam fanve bu shori ka do Mauritanie fe ko ni ngoy masoro do refe anga chedew wulika jo mimbe nu kema ko buluda awayka do ode kema ni ngo bey manu no minu vleni ni anvleka dugu minu vo ko buluda ode be do ko minye awayka do mawbe minu miso ku latebe aw mana faranyo anga chaya voyage kilo o kele 300,000 fara ubike sobe Mauritanie surasu tuye Mauritanie awayka do maraba fana tuye ubu den ku shori ni ka do Mauritanie ko no o yo kishile ubola du moke ya buludo de halaka mako te ndo halaka mako te chedon wulledu ama chedon ne chawe fasirga bako ako awayka do ko sodani na fama ko buli ko nana minya awayka do bama chwala tikila maw ye prembara do dugu jugoro o kera so buye kanga ma woro ku sebe ko jugi ako nga una tabe fama uta dabla de ubaka shuru chugomi ubaka shuru ti ako bire belu yere bila manno e jadi suwi ube minge bi uta dombli ako kalo kletan wolomvla kana je janvier kalo klemuga ani flala ndo operation do wulila minye awayka do tuba mimbe no e fore minna bi wele ko fore de nawle nyama ina nawlena awo ukmene abe bamadugu de fe bamadugu awayka do na manyaka bo fanve region de nara minye awayka do anga maw terroriste muga ani shegi c'est tout c'est fini akobana ako mi ni ngobe fama ubila mawa endo ka do ka fo tasuma kisa de bubulo ubo de fono wa ka do ka fo marfa mi bubulo tir da mad pom tede tir ndo ka tu nywa na tenduri o da mad koy wa ni ma kondan bubum ubo nyashima ano dungera ekele de we bafane klichedi una fa ko mu mangala se no ekela ndi alache ubafo ko jile ubora ka so anga so sudu wallahi eja ambise kula chama wallahi abana sura sudu mbe kle ka fo ko mami mbolu ni nunche ko no tigilama no bora ulu yere dama ni nywanje ikado ka fo ko nunu ba do ko mi mbesina halibi ambita koyi siri awayka do obe ambulo ko o de sala tigala minya awayka do ni ngo bela jile ako fama minu vlene obeka wulika joni chesiri mingebi awayka do o yefenye na tashibla chama ukanga kaka nyeshuma ukanga fu ngabi jadi su be ku yere nyini de ndo obeka ushele nika do Mauritanie fanve okuma Mauritanie ay karanga daw shwa ni ngo imbike se tout c'est fini kuna wolo mi wuli nay ayo ko na tika fasiri fle minye awayka do abisebe ngono sebe minango amako soir de boko ukabido boli esge ani fora mena koy ndo adam ne na koy ubuka boli awo adam ne de ubulla amena temeni fasiri anga hawla esge anga ta shukura munye so de mako membolo dombe boni ale ado nyimbono na ye mamu ko wala kono nyama ode Umar Angoiba ako munye dana banso ko maw ga tala uyekule kan uya sebe ko bo munye dana amaso ko maw uko kube wole bla munye gouverneur mu na be douanza aka ja fuka ta fara munye ma chama oka ferani dabale oka sigi senga jona note munye gele mu no obiga taka no bna taka petaka ko segere o sabuga uya ye ka fo no be dana amaso ko maw ko fo uye jatimine ke ka fo ko munye douanza munye bamanchu bega ta laben ko labe ko be fa no surutu dugumka o de petaka ye ko ni ala uchi ko no dona petaka ko munye dana amaso ko maw ko ko be douanza kenema minen bela jelinka a so no minen bela jelinka kenema minen subhanallah ni tere de o te kibara duma de o mandi de ne re che nga kuma mew problème mi
ako minnu bɛ réunion na minnu bɛ ka réunion kɛ faso ɲɛmaaw ka wuli ka o réunion ninnu ka fɛɛrɛ tigɛ a la n'o tɛ maa minnu bɛ réunion na o ka mɔgɔ minnu bɛ duwanza o tɛ de k'olu bɛ olu yɔrɔ dɔn n'o dun kɛra a bɛ kɛ baara ye dɛ o y'an ka taa ye dɛ ɲama nin kuma in fɔra a mɛnna ko Ala k'a ni sababa bɛn ne ni lakanaba dɔ dila ka baro kɛ a ko duwanza ko n'i bɛ Bamanciw ka complice yɛrɛ ɲini o bɛ yen k'u bɛ duwanza ayiwa bisimila fasirike ba mu Umaru Angoyiba ye a ko kunu maaw kɔni balila ka nin kibaruya nin ka a carilen mun ye groupe dana ambasago a ɲɛma filanan a kɔni a ye kunnafoni nin ka a cari kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min n'a fɔ ko bi k'u ye jateminɛ kɛ u ye wulikajɔ caman kɛ u nana ye k'a fɔ ko mun ye Yada Agali fo ka taa fara mun ye Amadu Kunfa kan a n'a ka cɛden dɔw bɛ labɛn dɔ la mun ye duwanza o kɔnɔna u la o sabu kɛ ko mun ye janfanci fana de bɛ duwanza o kɔnɔna la duwanza ka den dɔw yɛrɛ de caman fara no mun ye Bamanciw kan wa k'u bɛ ka labɛn de sigi sen kan ko don n'a nataw la dugu min bɛ n'an k'a ma ko Petaka u bɛ na Petaka ni ko attaquer donsow ko n'a bɛ dana masago maaw kofɔ u ko olu ni dugu kɔfɔlen k'a tɛ tɛmɛ mun ye kilomɛtiri damadɔ kan u fana kɛlen bɛ k'u labɛn k'u sigi dɛ ko ni Petaka in ko n'a attaquera diɲɛ don o don ɲɛma k'u yɛrɛ na fana na surutu duwanza o kɔnɔna u la Fatirike b'a ka fɔ la a ko mun ye dana masago numéro 2 n'o de Moïse Sagara ye dɔgɔna tɛ wa a kɔni ye kibaruya in kɔni ka a cari a ko mun ye Petaka labɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na i ye kibaruyaw yɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ ko mun ye Bamanci ninnu k'u bɛ ɲɔgɔnye la ɲɔgɔnye caman k'u bɛ kɛ nin waati in na kibaruyaw kɔni ko a sera olu ma o siratigɛ de la k'a bɛ wele bila mun ye Mali faamaw ma fo ka taa bila mun ye an ka gouverneur min n'o bɛ duwanza k'u ka wuli ka jɔ kɛ joona Bamanciw bɛ fɛ ka nin janfa jugu mun ta ni ka Petaka ni ka a sɛgɛrɛ u ye janfa in ye koyi wa n'u y'a kɔrɔbɔ diɲɛ ma don o don u na donsow k'u jɔlen sɔrɔ u ɲɛ o sabu kɛ olu na surutu mun ye duwanza a sokɔnɔ minɛn bɛɛ lajɛlen u b'a bɛɛ lajɛlen kɛ a kɛnɛma minɛ ye ko nin waati in na olu kɛlen bɛ ka duwanza ni k'a sɛbɛkɔrɔ minnu ye ko ne duwanza ko n'u ye Petaka k'a attaquer ɲɛma ko mun ye dɛgɛ ko a sisi bɛ wuli dɛ k'a bɛ wuli yɛrɛ k'a bɛ wuli mun ye hali bi mun ye dana masago a numéro 2 a ko mun ye duwanza ko ni donna duwanza bi anw ka lakanabaw n'o b'an ka sɔrɔsiw kofɔ u ka arajo so minnu bɛ yen k'u fasa ti da k'u fasa kelen ti da arajo so ninnu kɔnɔna u la anw bɛ min kɛ wa subhanallah ko n'i y'a ka ye duwanza arajo so tɛ yen ko mun ye Mali sɔrɔsiw fasa bɛ da arajo mun na subuku ko don u tɛ waa kelen wuli kama anw b'a da yan u k'a lamɛn walayi est-ce que Fatirike b'a ka fɔla hali bi a ko mun ye dana ambasago a numéro 2 a ko n'o k'a bɛ wele bila mun ye Mali faamaw ma u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan Bamanciw bɛ ka nin janfa mun labɛn ka ɲɛsin Petaka ma janfa in bɛ se ka tiɲɛ cogo min na n'o tɛ n'u ye Petaka ka attaquer bi ko sini sɔgɔmada fɛ ko olu ɲɛma ko siga t'a la ko duwanza ko k'u b'a ban kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye soit de Bamako ale kɔnɔ Umaru Angoyiba ale kɛlɛmikalatigi Marima i ka ɲɛma i bonya b'a la sɔrɔsiw fasa tɛ se ka da taa se ka da dɛ anw b'a da yan an kɔni b'a da yan anw b'a da yan Mali an de b'i kɔ fasoba Mali an bɛɛ b'i kɔ n'i ye saya da ka maloya da anw ni saya ta ka taa an da o tɛ sɔrɔsiw fasa dɔ n'i ye saya da ka maloya da anw bɛ saya ta ka taa an da n'i ye ne ninnu jɔ a bɛ gɛlɛya dɛ e ni jɔ an bɛ jɔn de ka kuma na e ni Kunfa hali Kunfa kɛ ne ma dabila e ka to yan la ilaha illallah n'i ka to yan sa e ka to yan ni Kunfa n'a kariyara ka hali a tɛgɛ kuru contre moi a gagnera n bɛ papier ni de k'a la i bɛ papier ni dɔn a fini gosila bɛ min kɛ fini na papier ni n b'a ci fo k'a nalon ta Amadu Kunfa la ilaha illallah a wele a fa ye combien e ka taa nɔfɛ ka na e nana ni Kunfa ye ni maa ti k'a faga o kɔrɔ ne kana n'a ye wa an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ de ne kana n'a ye wa an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ de ni maa ti k'a faga o kɔrɔ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ de na ni Kunfa ye e ta ka na dɔrɔn an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ de n b'a ci fo ka ni ne ta kɛ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ de ne ko k'e ka na Ala k'a di sababu bɛɛ nɔgɔ Umaru Angoyiba a ka fasiri bi yan n b'ale ta Buguni min ye Lamini Jalo bɛ yen an ka sɔrɔsi don a bɛ retraite la a bɛ jamukan in lamɛn Buguni kosɛbɛ a ko a bɛ foli lase ma k'a bɛ foli lase kanuba bɛɛ ma vraiment a y'a encouragé kosɛbɛ an b'a fo k'a waleɲuman dɔn voilà
Moi madame Sabagi. Voilà. A ko ke ka to yan. Baba Koko c'est mon physique. On est fadili. Madame Sabagi ko. Ki ka to yan. Amo muso kolasia. Ala maye ni madon tikili. Ani ka kurafoni di. Anga ngabara ko yi. Amo muso kolasi ka kurafoni di. Anga ngabara ko yi. Ala. Kana mone duna. Ayi delare. Ibolo da dusula. Ayo afamna. Ndo hali be ambita ambise. Mor ongoy ba dogono aka fasiri do. Abe soir de bomako abode kono. Mor angoy ba ade kuma mbe. Ndo mani nyemani me. Shima la bolike. Ndo niye duga ya adama de shuka. Afwa nyena bwa shuka. Minya awai do aunga kamale mimbe no ye journaliste. Na be Brahma Touré. Bravo kofo. Brahma bonena anina. Brahma kera chukudi. Ninki baria awai do abika motoro. Ode strategela. Brahma awai kafoko awai do asara de minye awekado la marako juguya ka gele jugu ta ka segere ka torturer yalma ka viol burama nyeda ani subhanallahi ba go gelera de fasiri kuma ne ba kan bi de sige ako minye awekado jeudi 2 janvier kalo clé saba oye kuraye minye awekado san 2022 jekulu dobe na bi wele ko reporter sans frontières ndo kado ulu bora de bora ni Brahma Touré ka affaire wele tuule bora ni affaire miye uye maliki rit kila ma be wele awekado ka wuli ka joke affaire o ke min bi se ka to aunga journaliste min flene no ye Brahma Touré la halia bi se ka nyedo chuko mi ako de strategela re reporter sans frontières ulu yere ka fola Brahma Touré awekado sikate mina ikado ka ko ni bonena anina ala ni awekado ye toro ni lajaba minta ni ka nyeshin Brahma Touré ma ka to bulula service de renseignement awekado san 2016 awekado owati reporter sans frontières ko awekado lu kibari osoro ma obulo ka do ma nyena mo osoro minu ngoni ba jira ka fo kuma minu mbeka fo sikate ala akolu ka seriati la mado be oko ni ajira ka fo minye awekado aleni Brahma Touré lu enywambe wati mina ubeka awekado selulu no ube ubla soni minu ngono wati mina ube kufali akosigate mina Brahma Touré awekado akumi shamburu mingono oye shamburu seti prison mimbe na be service secret mo kufo awekado Brahma kumbe awekado oyoro ndia ako miye ningo bela jine ko awekado Brahma ni kuyaye ado Brahma miye ma jalamani mba foko ayiko Brahma e makulu gurimbade ma belebele de ala ni fununi ananyo ananyo ako ka boy seriati kala ma do fana be minga kumaka o ifana e bila haki o wili bali Brahma Touré ako awekado akonit na tokofo ulutina buguna tikedi nga mingo ni do sikate ala ako ale ajira ka fo minya anga journaliste ajugina asara ala ni awekado akajugini danu ako dondo Brahma Touré awekado ku na na ye frigo kono frigo awekado ko ye awaya cellule doy mi no fana blaledo kala jaba ni toro ni awekado mi ye golea ko ta ke isegere ibe bogo ibe farafara ko sugu bebe deika Brahma ko aku ya aglo ne tora awekado sani duguche senti dugu yere soro ako ni ye fenye femi na gelero ko ako wati do yere beke ni yoro ko foloina ndogo awekado fatirimbla violia ko rede ayobla balhu subhanallah la hawla wala quwwata illa billah ya to nya fi ngika na tunga ninta reporter sans frontières ako awekado minye awa Brahma jongo ala gele ko ni flate ko la sera Brahma mako akulu e kibaria minu zoro minye awekado ni ngomi fle na fora kwa dara Brahma ka odugo saje Brahma shu awekado ko de bolen fle ko kwa melegele mbe de bena minye awekado ku ya bla mobili do o kofe ko piko bu dedo wa piko bu jema de fara Brahma Touré ni ka labo doni mingama Brahma bi bo ko sere u bela jelenya seria ka jira ka fo minye awekado Ibrahim Bouakar Keita min gumbe awunguna wati temenona adenga mimbe no Karimu Keita ko Karimu kumbe de Karimu temenengo ka boy Musa Jawara damagle ale ko sécurité d'état nyamai Musa Jawara ka wati Musa Jawara ko kumbe service yere ma chama kumbe ba minye Brahma ya andayera chugo indela wa ko fana ka boy minye journaliste fla bonyongo olu kumbe wa journaliste fla bela jile ku utayara de afla be fatura awo afla betara kinyesu awo fla betara fasiri kuti wa afla ka ube kumbi fasiri ke bako ako de sera tikala ne jate minake ngo ni bika mau kamana gwa abika mau dabali ba sabu ma ya bi yere nyiniga ni ngo bi se ka ke chukodi o minye sera tikala ma minumbe olu yere chama be minun taruda o mingo mina ke chukodi sa nworo nyini ni ube ka ke Brahma Touré halibi ashuda mbe yo kelempe mina ore masika do minye aweka do minye ni ngo bela jile Brahma Touré jongo ala kala jinyama jolina iri tikala
u ka sɛbɛnden ninnu ta yalasa baara bɛ se ka k'a kan anw ka Burama a bɛ se ka ye cogo min Umaru Ongoiba dɔgɔ a ye fasiri min sɔrɔ ka di anw ma bi min ɲɛ awɔ i k'a dɔn soir de Bamako o ye nin ye Burama Touré an ye formation caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ maison de la presse la wa an ka gɛrɛ tun bɛ sigi Misira jardin Lapino o kɛrɛfɛ papu bɛ moto dilanna Burama ka moto bɛ dilan yen moto kɔrɔden dɔ de tun b'a bolo walayi ka Burama yɛrɛ Burama tɛ hali dimɔgɔ ale Burama fa a bɛ siran maanifin ɲɛ maanifin yɛrɛ a bɛ siran ɲɛ Ala ka ni sababu bɛɛ Allahu akibar bismillah an ka taa kosɛbɛ ɲɛma nin waati na mun ye Mayan Buri an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ dabaliba ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye Musa Jara Jarakɛni a kumalen don dabaliba o kɔnɔna o la ko kuma man ɲi Musa Jara kɛ n ko n dɔgɔnin don ne den tɛ wa n dɔgɔnin don dɛ ne den don Musa ko ma ko Kati an ka cɛkɔrɔba a b'an lamɛn kosɛbɛ Musa y'an ka denmisɛn ɲuman ye dɛ Musa ye n den de ye o a banna ne fɔra ka den tɛ wa o y'aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a banna bisimila mun ye Musa Jara Jarakɛni a kumara ɲɛma a bɛɛ na ta mun ye kuma ko jugu a man ɲi masa Alahu Taala ale de bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen o dɔn kan Cameroun 2021 ka ɲɛsin mun ye an ka samatasigɛw ma olu ka bɔli o la ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko 2021 yɛrɛ kɔnɔ la nkalon jugu mun n'o ma tigɛ ko turabu Bura y'a tigɛ subahanallahi e sera Burama mun a bɛɛ la o ko Bura ye mun fɔ Turabu Bura subuku bisimila fatirike b'a ka fɔlɔ min ye Musa Jara ye a ko ka ɲɛsin mun ye Coupe d'Afrique des Nations i bɛ na ye k'a fɔ ko maanifin dɔw de bɔra ka kuma olu yɛrɛ kɔni y'u kɛ demiji ye olu y'u kɛ Ala deni ye a yira k'a fɔ ko a gɛlɛya fara a nɔgɔya o kan ko siga t'a la ko ba Maliba ko an bɛ gagné ne yɛrɛ y'a mɛn awɔ mun ye Usama Bura a ko mun ye saraka minnu n'o olu kan ka bɔ ko ale yɛrɛ de o bɛɛ lajɛlen bɔ ka ban wa ale n'a ka kalandenw k'u tilala o bɛɛ lajɛlen na ka ban masa fatriba ka fɔla ko yani match cɛ Mali ne Guinée Équatoriale 8e de finale de la CAN Cameroun 2021 n'o kɛra jamais kalo tile 26 tɛmɛnen mun ye a ma kɛ mun ye Cameroun kaw fɛ wa Turabu Bura a y'a kale k'a siɲɛ a ko ni jamana ko n'a ma gagné ko ale bɛ taa karamɔgɔ k'a ɲininka Bura kumara dɛ awa y'a fɔ k'a bɛ taa fɔ a karamɔgɔ ye k'a tɛ foyi dɔn Bura y'o fɔ yan Turabu Bura fatirike b'a ka fɔla a ko ɲininkali to min ko o de bɛ sigi an bɛ don min na n'a fɔ ko bi ko mun ne Bura n'o bɛ soma Bura ko fɔ ko ne ye a bila nin na aujourd'hui c'est notre jour dɛ awɔ aujourd'hui c'est notre jour bisimila mun ye Musa Jara ye a ko mun ye Bura a bɛ se ka fɛɛrɛ dabali jumɛn tigɛ sen kan nin waati na mun ye a ka client ye sa o bɛ se ka da a la bilen o sabu kɛ mun ye Bura ni hakili b'a la soma Bura Turabu Bura o tɛ wa a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Mali anw ni Guinée Équatoriale ko an kan ka kari ɲɔgɔn na a ko ale Bura ale dangalelen don a yira k'a fɔ ko mun ye siga kɔni kun t'a la ko gɛlɛya dɔw kun bɛ dolaci in kɔnɔna o la nka ko ale Bura n'o ye ale Turabu Bura ye ale yɛrɛ sarakatiw bɛɛ lajɛlen k'o bɔ a n'a ka kalandenw k'u ye sarakati bɛɛ lajɛlen k'o bɔ k'o ban an bɛ don min na n'a fɔ ko bi bɛɛ lajɛlen k'i da k'i hakili tigɛ Turabu Bura ko ba Maliba ko an bɛ gagné wa hali bi Bura kumara koyi a ko k'an bɛ gagné ko mun ye Guinée Équatoriale kaw ye ko kelen ani kalanwolo k'an b'o k'olu la walahi a y'a fɔ ko n'a ma kɛ Turabu Bura y'a fɔ k'a bɛ taa karamɔgɔ ɲininka walahi est-ce que Turabu Bura y'a fɔ Fatriba ka fɔla a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye ko in kɛra cogo min na a ma dogo maliden si la wele bilala Bura e ko mun ye ni Mali ma gagné k'i bɛ t'i karamɔgɔ ɲininka ko Bura ko in kɛra cogo di Bura kumara tuguni a ko saraka min bɔra saraka in tɛ bɛrɛ o saraka ma bɔli kɛ b'a sɔrɔ a tun kan ka misifinmaw ni fɛnw fa a taara sɛ fa ale ma e ko k'ale yɛrɛ ko sɛ de o tɛ minɛ o ale ko sɛ bilenman ni sɛ kɔni e ko Bura ko tɛ de Bura yɛrɛ ko sɛ bilenman ni o Allahu akibaru k'ale n'a ka kalandenw tilala o bɛɛ la ka ban k'u y'o bɔ kuma ɲɛna Fatriba ka fɔlɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu ma diya anw na kosɛbɛ mun ye Bura ye ɲininkali kɛra ka a sɛgɛrɛ tile fila o kɔfɛ Bura kumara koyi Bura ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi ko min ye Guinée Équatoriale kaw ye k'olu ka karamɔgɔ mun bɛ yen bɛ na ye k'a fɔ k'o ka saraka de cayara n'anw ta ye a Turabu Bura o ye nin jɔlati ka daminɛ ale ye wulikajɔ k'o bila sen kan o sabu k'ale nana saraka filanan mun ye o ye nɔnɔ kɛnɛ de ye o yanni k'ale ka se o bɔyɔrɔ la ko y'a sɔrɔ k'u ye bara kan na kuma ɲɛna Allahu akibaru Ala k'a ni sɔn Bura
kunnafoni filɛ an y'a sɛbɛn ka bɔ dabaliban kɔnɔna la mun ye an kɔrɔkɛ den ye n'o ye Musa Jara ye ale ye sɛbɛnnikɛla ye kuma ɲɛna Musa babu ɲɛna Baba Adama Ture Musa kuma ɲɛna ɲɛma Baba de ye nin vidéo fɔlɔ k'a envoyé ne ma awɔ wallahi Bura fana a bɛ kɛ cogo di cɛw Ala k'an ni sababa bɛn ala est-ce que Ala ka ɲɛ ka d'a ma ndo hali bi an ka taa dɔ b'e bolo wa an ka taa dɔ wɛrɛ bɛ yan ayi e ta banna a dun ma b'a ban kuma dɛ Musa Sisoko Koromarinda an ka foli bi ye n'o basi tɛ ne bɛ nin fɔ télé la ka sɔrɔ ka fasiri laban o bɛ n bolo kɔrɔ n bɛ sɔrɔ ka o ta télé la yalisa ka se ka Awayika dɔ ɲɔgɔn bila fasiri min bɛ yan o ye Awayika dɔ l'indépendant ale kuma bɛ mɔgɔ min ye ministre min bɛ yen n'a ɲɛsinnen bɛ anw ka kiiri ma n'o ye Mahamadu Kasoge k'a bɔra dɛ ministre ye communiqué bɔ k'a bin kojugu a ko min ye Awayika dɔ ministre de la justice garde des sceaux ani droit de l'homme a y'i ka dɔn a ye Mahamadu Kasoge a ye kangarida kɛ ka ɲɛsin magistrat bɛɛ Majisira minnu bɔlen don nin waati laban ninnu kɔnɔna na n'u kɛn bɛ ka réseaux sociaux labɔ yalima kunnafoni di sɛbɛnw n'u kɛn bɛ k'u labɔ a ko n'i ye jateminɛ kɛ majisiraya tulonkɛ tɛ majisiraya kumaba tɛ majisiraya yɛrɛfɔ tɛ mana min ye Awayika dɔ majisiraw u kan ka tɛmɛ sira min fɛ an'u kan ka wulikajɔ minnu kɛ o bɛɛ dɔnnen don sariya sun dɔ de bɛ yen min kɛn bɛ ka sɔni sigi o kan o kuma majisira u ka déontologie n'u ka éthique ye min u k'u hakili t'o la u kana ɲinɛ o kɔ aw ninnu man ɲi sabu a bɛ kɛ sababu ye la gosi yalima Awayika dɔ gɛlɛya dɔw bɛ yen ni k'o lase aw ma kuma ministre a ye kangarida kɛ dɛ a k'u yɛrɛ bɛ ka min kɛ u b'a dɔn sariya ye min ye u b'a dɔn sariya ye min fɔ n'u y'u fasaja k'u ɲɛsin ka continuer hali bi k'o kɛ ayiwa ni min bɔra la Awayika dɔ k'o na dɔn sabu min ye jɛkulu bɛ yen minnu fana bilalen don Awayika dɔ nin ko in kama ka se ka wulikajɔ kɛ a nɔfɛ i n'a fɔ min ye Awayika dɔ inspection des services judiciaires yalima direction nationale de l'administration de la justice olu bɛɛ bɛ yen olu ka baara de Awayika dɔ nin ko in ndɔgɔlen indépendant o tɛmɛnen kɔ indépendant kelen in kɔnɔna na u ko min ye Awayika dɔ Danemark min bɛ yen ni anw kun y'a f'u ɲɛna k'u k'u ka cɛdenw ta ka taa sabu bon ɲama ye ko la ko le Danemark réaffirme son soutien au Mali kuma ɲɛna jugu ma malo sa ayi a bɛna dɔn dɔɔni koyi dɔn don a ko n'i ye jateminɛ kɛ force spéciale danoise min bɛ yen n'olu kun kan ka don takuba la i n'a fɔ Awayika dɔ olu gɛnna tellement u ma gɛn yɛrɛ a ɲininiw fɛ de k'u ka minɛnw ta ka taa sabu ko in ma kɛ bɛn kɔnɔna la ko min ye Awayika dɔ Mali ani Danemark u ni ɲɔgɔn cɛ faamuyabaliya dɔɔni kun nana nka min ye anw ka ministre de la défense ani ancien combattant min bɛ Sadio Kamara ko fɔ kunu jeudi don ambassadeur min bɛ yen n'a bɛ Danemark ko fɔ a y'o bisimila Rolf Awayika dɔ Ombwe a y'o bisimila ni ɲɔgɔn ye in gundi dɔ wɛrɛ ka ɲɛfɔli kɛ a ye min y'a to ko in kɛra min y'a to an ye kuma in fɔ min y'a to an ko Danemark ka taa an m'a fɔ an tɛ Danemark fɛ dɛ an m'a fɔ an ni Danemark tɛ baara kɛ nka maa min bɛ yen n'o bɛ ka kala su la k'u pousser ka na an n'olu de bɛ ɲɔgɔn na a ko kuma na sa min ye ambassadeur min bɛ yen n'a bɛ Rolf Awayika dɔ Oldboy ko fɔ ale y'a jira k'a fɔ la disponibilité de son pays à œuvrer o tɛ wa à œuvrer aux côtés des Maliens partout où besoin sera. Abana. A ka jamana o bɛ anw ka bila la ka baara kɛ ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen ni maa mago bɛ yen ka ɲɛsin u ma kuma bɛ don minɛ ko bi kuma ɲɛna an b'a f'u ɲɛna k'u ni cɛsiri k'u ni wulikajɔ hali bi ko Ala ka tiɲɛ de tiɲɛ bɛna don dɔɔni o an kana pressé an ka taa don dɔɔni a bɛ ɲɛ o ɲama nin waati na mun ye Aminata Sidibe an fana kanuba belebele don an bɛ Aminata Sidibe an b'a ale fo a bɛ gorobinɛ ne pana kelen ne b'ale sama ka gɛrɛna Ablaye Banfa fana an ka foli b'an fana ye awɔ min ye Tokuna maaw ye olu bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ walahi i ka cɛya sɔgɔlen ma na Konate kɛ Konate bɛ yan wa a ko di ne m'a ye o Konate bi yan Ntuamadu walahi Konate bɛ n ka foli fɔ a ye k'an ka foli fɔ Sherifu muso ye ko a Hayidara bisimila ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko hali bi cɛ wulila a ka fɛn fɛ o ka fisa cɛ ka fɛn ka wuli a fɛ an ka ministre des affaires étrangères n'o ye Ablaye Diop ye cɛja a ye kulekan k'a sɛbɛkɔrɔ bɔ a ko di nin waati in na mun ye jamana wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu ka lasigidenw sigilen bɛ anw ka jamana o kɔnɔna u la a ko a bɛ wele bila u ma an bɛ don min na fɔ ko bi ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la n'a ma ye k'a fɔ ko a bɛ visa ni k'a di maa wɛrɛ ma ka visa di maa ma a y'a jija ko a k'a ko sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn bɛɛ ni visa ka ta ka di maa ma ten ko n'o tɛ ko jamana wulilen filɛ k'a jɔ an tɛna jɛn n'a ye abada visa ka ta ka di maa wɛrɛ ma maa min n'o bɛna kɛ sababu ye ka na gɛlɛya anw fɛ yan ko ɲɛma ko a tɛna ɲɛ bilen a tɛ ɲɛ bilen dɛ a ɲɛna kuma ka ɲi k'a tɛ ɲɛ kuma ka ɲi k'u kɔni ambassade bɛ yen ko n'i bɛ visa di maa ma k'i k'i jija dɛ a ka ɲɛdɔn dɛ a ka ɲɛdɔn jagasiri koyi anw bɛ k'a ɲɛɲini bi dɛ an bɛ k'a ɲɛɲini dɛ Mali y'an tɛ tulon na dɛ ni ye sɛbɛ ten
taleni kumanyana ante sigango ala kanisa bobe ami ikata ndo minya awekado dabali ba ne ba leta ndo ake Musa ko ne ko kwa jara kani chesiri minya dabali ba ubi dabali ba ngo sebe wa utida mali duroma o de siratigala ne ngwe ko amake mali la de akeranta samana ka no be Burkina Faso no bu kufo ndo ambe ninge ka fasiri datugu ka wawere nga minya chukoroba doyi sirike ba ko tende ako chukoroba do akera so buye kamale njalagi kwale durube ndogo ko luka jalala tunu pew mo ka jalala tunu chokoroba monyere chokoroba ko chala ta ko so chokoroba monya ali shi chokoroba embe ka abasa ko rage chokoroba tikaye ala wa nununga mortani fanati mortan tara atu banase mortan tara mortan tara aujourd'hui c'est notre jour le mois parent ndo fatir ka bako akoni e jate minage ningo ingera yoro minna abe pisela kofo pisela abe awekado Burkina Faso akoni nye awekado chokorba doye demse nunu ulu fana yu take bafa ni kliche minya awekado chokorba kanjini ku to de ko toy kuma kamale njela gi duru eleni Murtani atu boloble de Murtani tara Fatima abo oiga jambane ni ni tasiki rokele nyabi bangi otija gwa afana bata nyete na ka chokoroba ka musontini akoni ngo ingera koyi pizela awekado Burkina Faso minya awekado ni shituari ingera akera so buye ma chama be do bari bana kamale ni duru ndo ambedo na ko bi dabu yesu ko tuyi ubi kashi ubi vorondo ado be fubu kolongolo burila sabu minya awekado ka maya yere odo mbengala mana maya yere bana ala ni awekado makoro kanjini akode siratigala minya awekado nunu minum flene kuna fundi sebe minum be ni yoroko fulena ulu ko ni be ka kuma ubeka sebe koro lase wadugo kono na be ni nguma ngembe ka labolike akoni maminum fleni mungera ko ambargo total ke ambargo ke makoro ambargo ku Mariam Sawagi akoni ngibare mbe ko Burkina Faso ni nduina ngibare charle do fambefe sabu toroba shominula ka kangar duyi ka wele kelengele mbi shomi inzomi ne mbawla ne kala chose aw yewoyi aw badala ali no ya soro ale jugo bi chugo mi yene na kuyi nga aya faratide ndife ka uya lable aya dabla umamenike toroba tara tamana minya aweka do luko ko alhamdulillah e amba mo musoka gafurula nunu fu bi to ka nyo anyiniga ubito ka nyo surgu bele nu ya ye do nyi pulgusu ka do do mbi jo folo oba ni muso fana meleshi mai ma be ni ngo nyedo wa meleshi mai ale ngo ne kaba ko ide ne kaba ko ide kaba ko fa dunya mani nye mani me shi ma bolike ele ni amargo je wuli amargo ni ndo o kuma na sa min ye demse nunu ukoni ubikla kamale jala ko do koy ubikla ka kwa sabu ukoko jongo ala mwanyi minye levier un vieillard ukoni onni mangande kuma ni demsen goyi soro chorba ya kala bongeo ange o ya soro chorba ya kala bongeo kuma demsen nu uye wati dama ke ileni awaika do uteka fere soro uteka chorba wera soro luko ni nyete chorba la ukubu momsoga gamvurula ubibale ka bommi ngalama dondo maduru min no lufleni ndoko ko geleru bulude sabu atebli aturula koso la haula mortanti kitema ye mortanti ebli oiga ko banene o atala ala de masai le monde parent qui aujourd'hui mba fi ka ko du de atala wadu num flene atale u yere jagulila mo be ka foko ko karsa flene anve ko abeke furondo abeka shila u be bale ka bo mingalama ja kerefela frena do fana be o fana bi furondo o fana bi kashi u fara nyanga kana soro ja kamali jalagi durudu anu fana ku ngemba ku take makoro kala soje ko titui damse no aya dabla o kuma na kera gele sha de aya dabla ndo makoro dun tambe tamana aya ka keta uke makoro tambe rombe aya kibari amme ayidugo amaso mashika ebli abana o kuma fasiri ka ba côté la population ainsi que les médias locaux sont donc en attente de la suite de cette histoire malheureusement
Et le premier réflexe de ces jeunes hommes est d'aller à la recherche du vieux. Malheureusement, ils ne l'ont pas encore retrouvé. La population ainsi que les médias locaux sont donc en attente de la suite de cette histoire. Babou Fleni. Ibunya bala. Imbuya tala. Oya foma. Aramonte mbuya mine. Gauche ibunya bala. Voilà. Imbuya kala mashi. Mba fi kama kudu de. Awanya bala ninyo anachama de be koi. Ninyo anachama de be. Allah kibaru. Ni ambarko de. Aywa ko ni ninga juga ambarko yi. Ni woni kerasa de. Fasiri de afo abe dabal banko no. Musa jara ka dabal ba. Anga kuruya anga kuruya. Amba bi time bla.